بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين ما تقولوا etlo bagara da foya sai wa yake an ci gando sai me ka kasance da ga doso kono koni ma mo ke koni fo o limani adan ne ko mo ke folo ngo limani adan ali mana dando donc il fana éviter de la gabla so kono bon ibili mena fana o fana o bena akili en fan fait ni labena kama i ba ke o amaube ulu ba sanga bla ka fo bon ni taradomi ay ni ta ka milikina fo bagare sulabana ni ngale ngoni mitaka so ka yirana mitaka so ka yirana ay ulu tira o ulu fanu tira wa abo adiya ulu tira abo anabira e ba sura bira de ma dronde la ayo tabarakallah manasolo ma fo bismillah ma fo ini wati afo bagari bamano ko sayanti sarabali ay o kono kuma konta ko sira asayabali isra na bisa masra bisa ko ma fanati sa isa do masi ay lonte sayara sebalia ko na dungon sira nam andan fuiti la ka be fode ko karsa kumya ko ana ite bi nyogon fe nere a ci an fi karsa yere ku kabna ni wardia ga ni se anana abana wor ko ma be fo ki ba fo ni ala sona nam muhammadi ke me menike sini ka foti da se masela nam barokando bamono yero ko habi mako ko ni ame dongundi do alaka balo alaka naganja alaka shidama ko ka shigina o makele mba fala ke na alaka darosu wudu o jentabulo ni ma banalima iti bantalima ina do fana do be kiye nam ko alaka na ni nyimai ni ala na ni nyimai yesi soro ka korba abese dono la ba fo ko atara do be ke fana ko alaka hinala ayo ubke ko sa ekien ko meni sara dugutigi sa don ko ika tabita ko fede bon o fana abisega jate o cogo la parce que dugutigi fana ni a jate minɛ ale bɛ dugu de kunna dugu kungo kuma dugu jiriba bina don min e bina o don ita ye a bɛ lakale cogo wɛrɛ la dɛ a bɛ fɔ de ko karisa banna dugutigi yɛrɛ banna don min o de bɛ fɔ ayiwa ala ka dugu ɲuman d'aw ma amina yarabi bamananw ko saya a bɛ maa suɲɛ donc ni saya ma suɲɛ an ka sɔrɔ sifa ɲuman kan a bɛ maa suɲɛ aw ko tɛ dɛ a t'a fɔ ye a bɛna don min na dɛ ayi mais a fɔra e kɔni k'a bɛna o ye ɲɛmɛ e sigilen dɔ nana don min na a bɛ cu in kan mais adan ma i ti bɔ i na kuma kalama diɲɛ kɔnɔ o i ta kuma fana ayiwa i ti bɔ kalama dɛ siga t'o la n'a waati kɔni sera hali seconde kelen t'i yɛlɛ a kan o ko ten ko diɲɛ ye bamuya ani kasange ko jumɛn ko diɲɛ ko ye bamuya ni kasange furancɛ siga foyi t'o la andan non siga foyi t'a la o diɲɛ yɛrɛ o y'a résumé le ye o ko diɲɛ ye bamuna ni kasancɛ furancɛ siga foyi t'a la ala ko i bɛna a bɛ daminɛ bamuna na a tɔw bɛ kɛ a cɛmancɛ la laban ye mun ye o ye kasange ayiwa tubarikala comme Bakari ta b'a bolo an b'a fɔ o ye n'a dɔn sera an b'a fɔ Bakari deli k'a fɔ a kasange ka so kɔnɔ aw kana wari bɔ a don bɛ se ɲɛna wa i b'a dɔn wa n ko n'a sera k'a sɔrɔ yan o de fɔ ne ye kuma ban o ne ye limaniya ne ka tɛmɛ ni Bakari kan o ne ko Bakari ma a ko k'an bɛ sini n ko sini an fila n'a ma ye an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ne m'o de fɔ wa a b'a dɔn donc c'est ale kɔni sigilen dɔn n'a ye ale m'o de faamu ne ko ni sini an fila la mun ma ɲɛ ye kelen ka dugawu kɛ de kelen ye kuma ma ban o n'a ta an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya di an bɛɛ ma amin yarabi i yɛrɛ fɔ waati n'an bɛ taa o y'a sɔrɔ ani ala an cɛla ka di ayiwa o de ka ɲi i y'a faamu ayiwa bisimila i Kulibali bi an bɛ don jumɛn na bi o ye alamisa ye alamisa a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ko farafinkalo tile 19 don ayiwa farafinkalo san 2022 tubarikala ko ten ko selincinin kalo an b'o tile 19 an b'o tile 19 la ayiwa ala ka timɛ dɔw yɛrɛ na amina yarabi gafe mun bɛ an b'a daminɛ sɔrɔ faso ka fasiri mun de b'a kɔnɔ bi de faso ka fasiri abili an da na ale kumanen bɛ nin waati na mali cɛmancɛ fanga kan i b'a dɔn nin waati kɔnɔna la mun ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba Asimi Goyita ale kɔni bɛ ala ka fɛɛrɛw tigɛ nin waati na walasa mali bɛ se ka lafiya ani diɲɛma u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la
mun ye Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ se ka a kuma ɲɔgɔnya o sinsin kosɛbɛ i ye date de fɔ 1907 b'a dɔn ni coopération ninnu kɔni bɛ Mali ni Rusi cɛ a mɛnna bila ko tɛ walasa ka to a ko tɔ la sinsin o siratigɛw la an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ jamana ni jamanaw ka kuma ɲɔgɔnya la n'o ye Ablaye Diop ye ale kɔni taama bere ta nin waati in na mun ye kunungo donc a bɛ taa tile dama dama kɛ mun ye Rusilakaw fɛ walasa ka se ka taa kuma ɲɔgɔnya o sabati Mali ale ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fara a ko o sinsiri kan a kelen tɛ dɛ taama bere in a kelen n'o k'a ta an b'a fɔ mun ye ministre min n'a tɔgɔ ko madame Dambele Madina Sissoko n'ale ɲɛsinnen bɛ an ka dugujukɔrɔ fɛnw olu siratigɛw la fo ka taa se an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jiko ani kuranko la ani an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ mun ye Sɔrɔ Busumba n'o ye ministre de l'économie et des finances ye olu kɔni bɛ nin waati in na ka se ka tile dama dama baara kɛ mun ye Moscou olu fɛ Abdoulaye Andane u kɔni u sera yen ka ban mun ye Russie faaba o kɔnɔna la o la n'i y'a jateminɛ baara ninnu kɔni bɛna boli kosɛbɛ nin waati in kɔnɔna la mun ye b'a dɔn k'a fɔ tajiko olu kɔni kɛlen don ka farafinna fo ka taa se diɲɛ kuru ka k'o kɔnɔna guwan fo ka taa se mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ mun ye dunkafa o fana o ta siratigɛw la u b'a fɔ ko mun ma n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ an ka dunkafa olu ta fanfɛla la ka se ka baaraw sabati walasa Mali ale bɛ se ka nafaba sɔrɔ a ko la cogoya min na ka se k'o ko sinsin mun ye Rusilakaw fɛ yen parce que n b'a dɔn gɛlɛya bɛ mun ye Mali kan Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ bi gɛlɛya kɔni ka ca kosɛbɛ mun ye diɲɛ fantan naani na ni taama bere kɔni bɛ nin waati in na mun ye Ablaye Diop donc n'ale taama o ɲɛmaya bɛ ale bolo a cira mun ye an ka jamanakuntigi fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye Ablaye Andane n'i y'o minɛ n'a y'o bila an bɛ l'indicateur dɔ de bɔ sɛgɛrɛ ale ko an ka faamaw c'est à dire k'an se sardasiw ko olu ni terroriste kɔni y'u ba de bɛ wolo o kɛra mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ mun ye Kulukoro mara o kɔnɔna la kunnafoni yɛrɛ bɔra u ka kunnafonidiso min ɲɛsinnen bɛ sɔrɔsiw ta fanfɛla la ma n'an k'a ma ko DIRPA n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ an ka fanga tigilamaw n'o ye an ka sɔrɔsilakaw u ka bolofara min bɛ yen n'a a tɔgɔ bɛ ko GTA kɛlɛtigi numéro 1 olu ka baara labɛnnen de ni Ablaye Andane walasa ka se ka dankari kɛ mun ye banbaciw la o baara ninnu y'a jateminɛ a kɛra mun ye banaba maraw kɔnɔna la mais kalo in tile 10 kana se a tile 14 ma donc n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ mun ye banbaci ninnu kɔnɔna ma 12 u y'olu minɛ donc ma 12 u y'olu minɛ ma 7 donc olu bɛ ɲininkali la moto 12 donc u y'o fana sɛgɛsɛgɛ k'olu minɛ ale ni essence bidon caman olu kɔni minɛna ni ma kofɔlɛ ninnu bolo nka ni baara ninnu y'a jateminɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen k'u lanbɛlen don colonel min fɛ o de tɔgɔ ko colonel Seydou Basiru Nangado ale fana kun bilasiralen don nin waati in kɔnɔna la ni Yansire Sanogo ye olu de tun bɛ ka ni kɛlɛkɛcɛden ninnu ka se k'olu lataama walasa ka se ka taa dankari kɛ mun ye banbaci wale kɛbaa ninnu na n y'a fɔ cogo min na n k'u ka ni jɛkulu in a tɔgɔ dalen bɛ ko kɛlɛtigi la nin waati in kɔnɔna la yɔrɔ ni kɛlɛtigi kɔni fɔra o kɔni o bɛ kɛlɛ ko fɔ o b'a ɲɛdɔn a b'a tigi bolo o kɔni kɛlɛ b'a tigi bolo a b'a tigi bolo o tɛ wa a b'a tigi bolo an b'a ta l'indépendant o ye kɛ yɛrɛ ye ko ŋanamu ani wari ka fari wari kan k'a fɔ surfacturation k'a fɔ n y'a san ta k'a sɔrɔ i ma sɔn o cogo la miliyari 1000 200 miliyari 1000 200 miliyɔn 200 ani 30 naam o taara min Ablaye Andane a ko kɔni a dɔw donna a donyɔrɔ la nka caman b'a la minnu ma taa yɔrɔ la caman buruna hali n'a sɔrɔ a buruna an bɛ se k'a fɔ a tɔmɔbaw olu kɔni dɔnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a wari kun bɔra mun ye loi de programmation militaire ye walasa ka se k'an ka finitigilakaw olu labɛn pour que jamana bɛ se ka lakana cogo min na i b'a dɔn finitigiw olu kɔni ka baara fɔlɔfɔlɔ ye ka se ka jamana ale lakana ka jamana kɔnɔdenw lakana o siratigɛw la an b'a fɔ fanga laban min binna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye n'ale ko y'an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye olu kɔni loi de programmation militaire dɔ bila sen kan walasa ka se ka sɔrɔsilakaw ka se k'olu labɛn o siratigɛw dɔ a yirala k'a fɔ min ye wari minnu bɔra cogo min na Ablaye Andane a ma don a don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o siratigɛw la n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ wari dɔ tun bɛ yen minnu kun kan ka don mun ye tajikow la fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw ma o jateminɛw y'a yira k'a fɔ
kɛrɛnkɛrɛnna général mun kun bɛ n'u b'a wele ko général Suleiman Bamba n'ale ko an ka finitigiw ka ɲɛmaa ye n'an ko a ma ko chef d'état major Armandi Ler ale kɔnɔna la ale kun bɛ o baara olu siratigɛ la fo ka taa se mun ye Mustafa Darabo ale fana tɔgɔ welelen don nin ko in na a yira k'a fɔ wari min kɔni kun bɔra walasa ka se ka don la programmation militaire la Ablaye Andane ko a caman bɛ yen m'a f'i ye a taara u yɛrɛ jufa o kɔnɔna la o siratigɛ kɔni kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw bilara o sen kan min ye ni colonel ani ni généraux ni Ousmane Ablaye Andane ni waati kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ olu kɔni bɛ kasobonba la yanni sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour ka se ka ɲinini kɛ n'a sɔrɔ kasabi ninnu a donna yɔrɔ min na a bɔ yɔrɔ ka se ka dɔn pour que wari ka se ka segin jamana kɔnɔna la n'a sɔrɔ a bɛɛ ma dun ka ban kɔni. Bamananw ko a dari la o ma jugu a kana k'i sɔn ye. Bamananw ko a dari la k'o ma jugu a kana k'i sɔn ye dɔrɔn. O de don. Ayiwa lese ko welewele ale ko maa 70 ka taa maa 90 ko olu bɛ kilasi kelen kɔnɔ. Ablaye o ye ekɔlidenw ye k'a yira k'a fɔ i b'a dɔn nin waati kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ gɛlɛyaba talen ɲɔgɔn ka ɲɛsin mun ye Mali kalanko ma o siratigɛ la an ka kalanso min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale ɲɛmaa ye Madame Togo Awasa ye n'ale proviseur ye lycée Mamadou Boch la mun ye Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen ale kɔni y'a yira k'a fɔ ɲinan san k'u ma gɛlɛyaba sɔrɔ kosɛbɛ mun ye kalantigiw ta fanfɛla la ko kama sɔrɔ mun ye grève kɔni ma caya ekɔlidenw fan fɛ i n'a fɔ ekɔlimɛtiriw olu ta fanfɛla la nka yɔrɔ dɔw bɛ yen gɛlɛya minnu b'u kan n'o ye ekɔliso ta fanfɛla ye ko ekɔliso ko Ablaye Andane ko ale kɔni binnen don ko saratigɛw la n'i y'a jateminɛ o bɛ kɛ sababu ye mun ye maramafɛnjugu o bɛ kɛ maa dɔw bolo olu b'a ta ka ekɔliso sɛgɛrɛ n'a ye ko ɲinan san kɔnɔna la u ye maa caman kɔni minɛ a la nka n'i y'a ka lycée in ta k'a lajɛ an ye gouvernement ka école de don i b'a fɔ denmisɛnnin ekɔliden kalandenw 2,114 o ekɔliden de b'a kɔnɔ musolakaw fan fɛ olu ye maa 900 ani maa 1 ye nka nin baara ninnu na Ablaye Andane n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan yɔrɔ dɔw la parce que n'i y'a jateminɛ kalan minnu kan ka kɛ matière dɔw bɛ yen n'olu kan ka kalan i n'a fɔ TS ko olu kɔni école maîtrise ko tanya b'u la ko a classe caman b'u bolo nka a maîtrise kɔni t'a la ka se ka sɔrɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ classe dɔw kɔnɔ k'i bɛ taa sɔrɔ ekɔlidenw ka ca kɔnɔ kosɛbɛ a bɛ daminɛ maa 70 classe kelen kɔnɔ fo ka taa se maa 90 ma donc u bɛ ka kalan kɛ nin kɛcogoya la donc ko siratigɛw la olu kɔni bɛ welewele bila mun ye an ka jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min ɲɛsinnen bɛ nin waati na mun ye kalanko o siratigɛ la k'u ka se ka wulikajɔ olu kɔni sabati pour que ekɔli bɛ se ka segin a sigi cogoya la ko n'i y'a jateminɛ maa 70 fo ka taa se maa 90 classe kelen kɔnɔ olu kalanni ko kɔni ka gɛlɛn ko kan ka ɲina u ka examenw ta fanfɛla la n'i ye ekɔlidenw yɛrɛ fana ka dɔnta ɲini k'a faamu wa k'a fɔ ko faamuyali kɔni ka bon dɔɔni hali n'a sɔrɔ a tɛ san tɔw ta bɔ nka ɲinata ko daji tɛ se ka to a kan wa examenw fana ko b'a la ko o ko labɛn programme kɔni baaraw olu b'a la ka lase dɔɔni dɔɔni yanni a waatiw ka se n'o ye examen n'o ye san ban baara o waati kɔnɔna ye ni kun ye Madame Togo Awasa ye ale ye proviseur lycée Mamadou Boch ale ka kumakanw ye a ye mun tɔmɔ ko welewele ale kɔnɔna la le challenger ko taji mun tɔgɔ ye gasoil la fo sisan a t'i ye dɛ gasoil a ko kɛlen bɛ ɲini ka kɛ mun ye kɔlɔlɔba ye Ablaye Andane nin waati kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ an b'a dɔn gɛlɛya ye Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen don nka gɛlɛya yɛrɛ sinsin yɔrɔ a bɔra mun ye Ukraine ale ni Russie ka ɲɔgɔnna olu bɛ ɲɔgɔnna kɛlɛko min na o kɛra sababu ye k'a to mun ye tajiko o gɛlɛyara kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ gasoil ale kan ko ale kɔni tunnen don nin waati kɔni kɔnɔna la mun ye Bamakɔ kɔnɔ Nakija i b'a fɔ mun ye Mali yɛrɛ fan 14 kɔnɔna la gasoil min n'ale sɔngɔ kun ka nɔgɔn ni essence ye nka nin waati kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ bɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ bilen danfara yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ bilen i b'a fɔ taman 1 fo ka se taman 2 ma o danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka o n'a ta bɛɛ ni wula sɔgɔma ka se mun ye taji feere yɔrɔ ninnu na i bɛ taa sɔrɔ mobilitigiw de kɛlen don ka ran jɔ kosɛbɛ parce que ale bɛ kɛ mobili dɔrɔn de kɔnɔna la a tɛ kɛ moto kɔnɔ n'o ye gasoil ye donc siratigɛw la ko mɔgɔw bɛ mɛn kosɛbɛ mun ye gasoil in kɔni ɲininen n'a fɔra k'i ka bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la n'i kan ka taji ta sɔgɔma n'i nan'i jɔ 7 heures 8 heures 9 heures yɛrɛ bɛɛ b'i sɔrɔ min ye station kɔnɔna la walasa ka se ka gasoil sɔrɔ donc ko jamana maaw ka fɛɛrɛ k'a la pour que a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na Nigida sufɛ i bɛ taa ta
caman fana bɛ yen an t'o kɛ fɛɛrɛ ye o fana ye fɛɛrɛ dɔ ye sinon u b'a datugu dɛ ayi kabako fa dunya n'a ka koba ko ni ye kɛwale ye mun jarabi kirim jarabi Ablaye jarabi u b'a fɔ cogo min na ko crime passionnel ko ni jarabila k'i ɲɛ tɛ yeli kɛ nka Ablaye an dan an b'a fɔ nin siratigɛ in na a juguyara ni ɲɛ tɛ yeli kɛ yɛrɛ e ko ɲɛ ma fiɲɛ wa tɛnɛ tɛmɛnen n'o kɛra mɛ kalo tile 9 ye san 2022 kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ mun bɛ tali kɛ lafiyabugukaw olu fɛ nin waati in na mun bɛ tali kɛ n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ mun ye caporal Ayise Bari garde national kɔnɔna la a si tun bɛ san 30 ani san 4 na ale kɔni ka maminɛkɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a bɔnɛ a nin na a bɔnɛ a nin na cogo di Ablaye an dan y'a dɔn mun ye ni muso kofɔlen n'o ye Ayise Bari ye san 30 ani 4 ale kɔni tun y'a jira maminɛkɛ la n'o ye kɛrɛnkɛrɛn Mohamed Aidara n'ale si bɛ san 30 ani 1 na an dan ko ka ko dabila koyi ko maminɛni bɛ yen nka nin waati labilali fana bɛ yen ale kɔni degunnen don ni maminɛni ko kɔnɔna la ko k'a ko dabila y'a dɔn kuma fɔlen o ma bɛn mun ye sirifukɛ ma n'o ye Mohamed Aidara ye ale kɔni a to waati min na nɛgɛ kanɲɛ 4 o tɛ 4 du matin wa waati min na mun ye caporal bɛ sunɔgɔ la waati min na sumana a nana i biri a kan k'i bolo jan a kan na k'a kan bisi k'a lakiri a ma dan o dɔrɔn ma a kirinen kɔfɛ ne ye nin muso kofɔlen Ayise Bari a tilala ka kamalen tilala ka tasuma o de bila u siso kɔnɔ keleya man ɲi Ablaye an dan o kɛra sababu ye o so kɔni a n'a kɔnɔfɛnw fo ka taa se Ayise Bari ma u bɛɛ lajɛlen kɔni jenina an b'a fɔ mun ye ni muso kofɔlen san 30 ani san 4 garde caporal ale nin tora a la o siratigɛw la mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mohamed Aidara ale kɔni ye duuru don fiɲɛ na donc ale b'a la ka ɲini nin waati in na an ka commissaires bɛɛ lajɛlen fɛ an dan an b'a fɔ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka ko kɛ ka boli a fɔ ne tɛ cɛfarinya ye dɛ a fɔ n'i ye fɔ kɛ i bɛ jɔ a boli bɛ yen mais n tɛ segin kɔ o de ka jugu ayiwa Masasolo Ala kan kisi ni ma amina yarabi jarabi o ye tiɲɛ mais n tɛ maa fɛ ka tɛmɛ n yɛrɛ kan ayiwa waati sera n b'a fɛ ka mun fɔ ye dɔrɔn k'a fɔ Bakari ye Kayikaw de tun ye Mali daminɛ Mali capitale fɔlɔ capitale fɔlɔ tun ye Kayi de nanzaraw tun bɛ Kayi u y'a daminɛ Kayi ji sɔrɔla Kayi train bɛ Kayi ka na ye mobili donna Kayi yan'a ka se yan Ablaye Kayi capitale yɛrɛ fana o ye Kaso ye Kaso donc tubabuw donna o yɔrɔ la mais tubabu ye palais jɔ donc u yɛlɛmana bi ɲɔgɔn na Bamakɔ yan du 9 mai 1907 wa ko sisan an bɛ yɛlɛma comme Bamakɔ ka d'an ye an nana Bamakɔ lajɛ an ye so jɔ an ye yɔrɔ minɛ donc an bɛ yɛlɛma Faba yɛlɛmana ka na Bamakɔ ni don ɲɔgɔn na donc an b'a fɛ k'o fɔli jɔ depuis le 20 mai parce que c'est dans la nuit qu'ils ont déménagé gouverneur nana un train spécial 5h29 du matin a cɛtira Bamakɔ tubabu de y'o kɛ o b'a sɔrɔ yanni olu ka na capitale ye Kayi an t'a segin Kayi ma nɔ la wa a ni côté wa bon Bakari ɲininka n'a sɔnna ma voilà donc ma bɔ i ni ce k'an bɛ waati wɛrɛ inchallah